Bashar al-Assad ka san muka ani nani fanga bine nisɔndiya ani sewakanw ka bɔ Damas jamana faba kɔnɔ fo ka taga se Siri dafɛ jamana dɔw yɛrɛ ma kɛlɛ ɲɛkɔrɔ bolibagaw olu ka ca yɔrɔ min na i n'a fɔ Liban ani fana Turki o jamana mun tun bɛ Bashar al-Assad ka fanga yɛrɛ bini ɲini banbagacikulu jukɔrɔma deneli sira fɛ Siri yɛrɛ kɔrɔyanfan fɛ Alep dugu la o mun tun bɛ banbagaciw ka bolo kan sewakanw bɔra yen fana an bɛ tun bɛ nin dɔ in makɔnɔ kabini san caman an ɲɛ kelen kɛ ka muɲu ka nin dɔ in makɔnɔ wa fanga labana ka bin sisan Siri jamanadenw bɛɛ kɛra kelen ye banbagaciw ani kɛlɛkɛkulu minnu donna jamana faba kɔnɔ Damas ka dansigi Bashar al-Assad ka fanga la olu ye dantigɛli dɔ kɛ jabaraniso la k'a jira k'a fɔ ko fanga banna pewu wa k'olu ye Siri tigiya ta Damas dugu y'a ka hɔrɔnya sɔrɔ Bashar al-Assad ka fangafin dafirila ani mɔgɔw minnu tun minɛna kaso la n'a man kan u bɛɛ bilara ka bɔ kaso la wa an bɛ wele bila an balima mujahidin ni fasodenw bɛɛ ma u ka jamana sɔrɔ bɛɛ matarafa Siriya ka hɔrɔnya sɔrɔ jamanadenw bɛɛ kama ani diɲɛ kɔnɔ Bashar al-Assad ale kɔni ye dugu bila pankuru dɔw yɛrɛ tagali jirala ka bɔ jamana faba kɔnɔ Rusi kɔkanko minisiriso fo ka taga se OSDH ma ni o ye baɲumankɛ tɔn ye olu y'a jira k'a fɔ ko Bashar al-Assad kɔni tagara ka bɔ Siri jamana kan